Wakam kɔgɔjida la Jaraf Sanba ni a teri jɛgɛmɔnnaw olu bɛ baro la. Bi babu o bɛ tali kɛ jamana ɲɛmakalata kan. Ni jɛgɛmɔnnaw kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ k'u ka dusukun tɔɔrɔ jira ka kɛɲɛ ni jɛgɛ kɔni dɔgɔyali ye Senegal kɔgɔji la, wa u bɛ u bolodengɔni ɲɛsin fana kulunba batobaw de ma minnu bɛ bɔ Farajɛla ani Chinois jamana kan n'olu bɛ ka na Senegal jɛgɛw bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ. O dun kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ jɛgɛmɔnnaw kan. Mais jën bi moom aw b'a dɔn jɛgɛ bɛ ka dɔgɔya ka taa fɛ barisa bateau belebelew o bateau de tun bɛ bɔ Europe gun kan ka na jɛgɛ mɔ an ka jiw kɔnɔ u tun bɛ taa ni an ka jɛgɛ bɛɛ ye o de la jɛgɛ t'an bolo n'i ye fɔlɔ jateminɛ. Jɛgɛw dɔgɔyali Senegal kɔgɔji la o latigɛ sɛmɛtiyara Senegal mɔniko minisiriso yɛrɛ fɛ. O mun b'a lase k'a fɔ ko k'a ta san 2000 la ka na se san 2022 la ko kɛmɛ sara la Senegal jɛgɛ mɔnen kɔni ko dɔgɔyara fo ka na se sigiyɔrɔma 43 ɲɔgɔnna na. O dɔgɔyali kɔlɔlɔ b'a to jɛgɛ kɔni kilo o sɔngɔ yɛlɛla kosɛbɛ lɔgɔfiyɛw la. Sɔngɔw yɛlɛla kojugu, jɛgɛ sɔngɔ gwɛlɛyara wa a ti sɔrɔ yɛrɛ. Fɔlɔ an tun bi jɛgɛ kilo 1 sɔrɔ 500, nka bi a sɔngɔ bi 900 ani 1000 ɲɔgɔnna cɛ. Kɔkan jikunun de bi na an ka kɔgɔji jɛgɛw bɛɛ cɛ ka taa n'a ye. Ni an ye baaraɲɔgɔnya dabila n'o ye, jɛgɛ bina sɔrɔ an ka kɔgɔjiw kɔnɔ a ɲɛma. Senegal jamana kɔnɔ mɔgɔ 600,000 olu de dayirimɛ sirilen bɛ jɛgɛ la. Senegal mɔninkɛlaw ani u tɔgɔlatɔnw olu jɛra ka bɛnkan dɔ bila sen kan. U ye o mun yira Senegal fangaɲinina 19 na. Babu 13 kɔnɔ o bɛnkan b'a laɲini ko yamaruya min bɛ di kulunbaw ma walasa u kana mɔni kɛ Senegal ko o ka jɔ fɔlɔ. Y a moins de poissons. Jɛgɛ bɛrɛ de tɛ ji la. O de ye jɛgɛ mɔnikɛla sifinw bila tugantaga la Europe jamana na kɔgɔji sira fɛ. U tɛna baara sɔrɔ ni jɛgɛ k'u bɛ ji la. O de la an ye sariya su sɛbɛn bɔ walasa ka Senegal kɔgɔji jukɔrɔ nafolokow ɲɛnabɔ. Sabula tuma bɛɛ an ka ɲɛmɔgɔ k'u bɛ dalakanw ta u tɛ minnu bɔ u sira fɛ. O de kɛra sababu ye ka ni sariya su in sɛbɛn min bɛna kɛ tamasiyɛn ye jamanakuntigi kalata la. Et tout pêcheur, il faut avoir l'œil sur eux. Pourquoi? Parce qu'ils sont d'accord sur le principe de faire revenir la ressource. O fangaɲinina 19 cɛla 13 ɲɔgɔn olu y'u bolonɔ bila bɛnkan in na ka ban i n'a fɔ Khalifa Sall, Idrissa Seck, Amadou Ba, Diomaye Faye wa a laban yɛrɛ kɛra Thierno Alassane Sall ale mun bɛ o latigɛ in kɔni bolonɔbila ɲɛfɔ an ye. Ce que révèlent ces engagements, c'est une approche systémique. A ka kuntilennaw kan a y'i sinsin hakilinana mun bɛ se ka kɛ sababu ye ka jɛgɛ baara don ba la kosɛbɛ. N'a sera k'o waleya don nataw la a na kɛ sababu ye an ka se ka kɔngɔ kɛlɛ ka bɔ an ka sigida kɔnɔna na. Bawo n'i y'a jateminɛ nin wale ninnu n'o ye sɔrɔ nasiraw ye ni olu ma se ka bila ba la a bɛ kɛ sababu ye jamanadenw kana se ka siniɲɛsigi labɛn. Laisse ces populations dans une situation sans ressources et sans perspective d'avenir. Mɔni jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Senegal sɔrɔko ta fan fɛ. Senegal jɛgɛmɔnnaw ani maa fɛn fɛn bɛ baara kɛ jɛgɛko hukumu kɔnɔ olu jigi bɛ a kan k'a fɔ ko jamana ɲɛma kura mun bɛna sugandi ni karidon nata jamana ɲɛmakalata sen fɛ ko na se k'i hakili to olu mɔninkɛlaw ka laɲini kɛrɛnkɛrɛnnenw la cogo min na Senegal ani Senegal jamanadenw olu ka se ka jɛgɛko nafa sɔrɔ. Georges Atino, VOA Bambara tɔgɔ la, Dakar.